Nin bɛna kɛ Joe Biden États-Unis jamana ɲɛma ale ka dantigɛli laban ye ONU ka san lajɛrɛba kɛnɛ kan. O lajɛrɛ yɛrɛ mun bɛ kɛla ka sɔrɔ mankan bunenba bɛ diɲɛ kɔnɔ k'a daminɛ Israel ni Hamas cɛ fo ka taga se Israel ani Hezbollah Liban kɛlɛkɛkulu ma, olu cɛ mun kɔni bala ka ɲaga ka taga fɛ ka fara Russie, Ukraine ni Sudan kan. O mankanw minnu yɛrɛ kosɔn tɛgɛdenkɔni bala ka ɲɛsin ONU ma ka fɔ ko diɲɛ jɛrɛtɔma tala ka se ka bɛn sabati. Nka ni lajɛrɛba in kɛnɛ kan jamana ɲɛma caman olu ka dantigɛli kɔni bɛ sɔn ka sin kɛrɛnkɛrɛnla Gaza de kun kan. O yɛrɛ mun kun kan sa États-Unis ale ni jamana caman kɔni hakilinaw tɛ kelen, sabula dɔgɔkun tɛmɛnen jamana caman ONU kɔnɔna la olu kun jɛra ka latigɛ dɔ ta mun bɛ a ɲini ko Israel ka dan sigi a ka walew la Gaza, wa ko kalo 12 de bɛ jamana in bolo ka se ka o laɲini kɔni waleya. Nka jamana 14 minnu ye Israel jukɔrɔma dondo k'a fɔ k'u tɛ jɛni ni latigɛ tali ye États-Unis ye olu dɔ ye. O yɛrɛ de kosɔn États-Unis politiki ko dɔnbaga dɔw kɔni bɛ a lase k'a fɔ ko siga t'a la ko a ka dantigɛli sen fɛ ko Joe Biden États-Unis jamana ɲɛma ko ale bɛna a jira k'a fɔ ko a bɛ Ukraine ani Israel jukɔrɔma dondo. États-Unis ɲɛmayaso yɛrɛ mun y'a lase k'a fɔ k'olu ka laɲini de cogo min na Israel jamanaden minnu kɔni jagoyaminɛnen bɛ Hamas fɛ k'olu ka se ka segin u ka so, sabula ko o waleyali k'o de ye jɔsen ye waasa muguci ka sonsori Israel ani Hamas ni ɲɔgɔn cɛ.